Balimao Anyokuma, très urgent. Balimao, billet mercredi 29 juillet 2026. Maliens, allez anga tien do bangi bi. Et l'activiste Jobala no Assimi Demebaga Bay a Bora a ko depuis Dr. Shogel Kokala Maïga Bora Premier Ministériel ka jira Assimi ka fanga kan. Maliens no de fanyana Boubou Mabel Fanana ka galonteke be Boubou Mabel Fana Bora Odongo Boubou Koko depuis gouvernement changera ko Faransi mogo de biblara communication nyafela bela Maliens ala ka tien bangi anta te Shogel koye anta maliko di mais mami kain amba fo de kain anga je folo anga jo balala me folo ametla ka décortiquer Shogel aba keto Shogel tara o ga video kala be yiretri ni abo miti la no bu ga video ke donc au dudu tu vas un peu donc ça au lutte pour jouer tiens là bon ou te comment là autour faut ça mais c'était la pire vérité communicant et tranchant communicant et ka a fanga ka to ali doni o Shogel tale ne ko tale malo voilà moi j'ai dit la vérité kakla ka jugu fana chaya communiquer on a Shogel tale ne ko Shogel to non moi fama Shogel be ma to be Shogel ni ski ga Shogel ya kuma la mais Shogel be cladro video kala peut se ka chije kelengene ta ka kuma kono mu mina jamana defanina fana cheli Shogel tale ennemi charo voilà jugu charo voilà ka Shogel to Shogel fana ka video kala o de voilà o be ga nyino de ko Shogel tale Shogel ka video kala do ya famia do yu dade do dona jugu yala do be ku ka video kala chini il faut qu'on se dit mon fama bon Shogel tale maintenant ça non o fana ye communiquant fanga doara doni voilà parce que Shogel fana ka mogo tara il fana ti se ka ne ka mogo ne ka kila ka tugu ko fana te je donc olu tara merci Jobala ala ka baraka do ila Malien kuma be fleni kuma be fle koyi c'est-à-dire et se ka mogo kanubaga mine ko ka tugu ko tse ka kew munu be ka fo munu be ka ke ko lu be Shogel fe mo ko lu be ka Assimi soutenir nafigu de do te Shogel fe wallahi billahi ibise ka fo ki be Shogel fe be Mali soutenir ma bawo ma de ibe Mali soutenir ambe be ka Mali soutenir mais ka Assimi de soutenir Assimi te Mali Mali kuma kan be flo nyakoro et Jobala kelema kuma fo Mali mogo babe Assimi gota wolo fa sato akoko Assimi ni Shogel kana fara o te kelenge buye mu fle nyoro a balole mbede domina Shogel kera docteur Shogel ko kera premier ministre buye ko ale be mu fo sora su nyana nous teke di nyogama djembe bu to fo o ka soro docteur Shogel ko kala mega mata Nations Unies na folo c'est-à-dire djem mo ba beye ni prédiction ke ale Assimi gota nunu bo oyo sokono kuma into du fo Assimi nunu unankumbe kunun ke o afora yana kaka kolosi afora Assimi na kona ba kolosi ko muso de baka fanga tien ni ay ben dimina ben ga video do be abe dimidime aba fo ko ga muso chi mo ya fa o oro do ben ba ama sekere kala amba sokono ko kala maw ani nunu e ko chama kan se ka befo neta befo parce que ni mo kala te ko be munu nga fo befo de mais munu nga fo chana amandan ka burgo nan tolu fo wallahi ni qur'ane cha fora Assimi ngana ko ni janfa kelen dona jekula tro ko c'est fini afora ngana de awayi kala kan fona o bo aw janfa de tien Assimi fa ko ma kaka na Shogel janfa buye aitara muye Mali solame bela jelen ka doyen yi buye fle nyoro abaloli me buye te mo gansan de buye ko na yaw tegeli nyoro ma jien ba to ko fa men na yaw farala ka be tien de awane ka do tawi et enfin mun fle ne segu abalole mbede segu tego e fenge bele noe segu la sana kane abalole mbe te ka galon tege la segu la sana kane ko konu be u tege nyoro ma ko Mali be yiruwa mais konu farala ko Mali ka mayuma sari mogo nyena ma te Mali kono mu ma fo chenyena ka kana songa janfa ke bo Jobala bora ya kuma be fo ka bon
u yɛrɛ ka firimanu minnu n'an jɛra ka transition dɛmɛ depuis a daminɛ na u b'a dɔn ni hɔrɔnya la k'a fɔ Choguel de kun sen bɛ kalipiye kan n'i y'a mɛn Asimi Goïta Choguel de don mɔgɔ bɛ ka ɲinɛ o de kɔ Asimi ma bɔ sanfɛ ka cu duguma Asimi Goïta di c'est à dire que Choguel ni bɛn le cerveau de olu de ye Asimi Goïta moteur ye Asimi Goïta kɛra bi i b'a fɔ mobili kolon mobili c'est à dire que mobili kolon tiɲɛni filɛ sirabada la a tɛ se ka bouger n'a bɛ tɛmɛ Bamakɔ sirabada la a bɛ mobili kolon jɔlen garage la a tɛ se ka bouger Asimi kɛra mobili kolon de a tɛ se ka pousser bilen a moteur o ye docteur Choguel ko kala Maïga a pine a n'a Vilebɛrɛkɛ ninnu a n'a amortisseur olu ye peine de cerveau de Mali la mouvement min mɔgɔ ma deli ka sigi mouvement kɔnɔ n'o ye M5 ni yɛrɛ wolo ye Asimi y'o mɔgɔ bɛɛ de kɛlɛ aw ni Ala na kira cɛ e bɛ se k'o kɛ e ka fanga ka ɲa n'i y'a ye Asimi tɔgɔ sɔrɔ bi Boubou Mabel tɛ Abdou Niang tɛ a ɲalen de olu nana mais Ala ye tiɲɛ bange bi o Jo Bala i merci beaucoup hali sini ni Choguel Maïga seginna ka na ni kɔrɔnɛ cɛ a bɛ situation bila règle la n kale kɔrɔnɛ la ni Choguel sigira hali sini ka na a bɛ situation régler an ye walidenw de labɔ M5 kɛlɛ la anw ye walidenw de labɔ ka taa sa boulevard la an ka laɲini kun ye mun ye o ye refondation de suɲɛni kana kɛ bilen mɔgɔ kana justice ta ka k'i yɛrɛ sago ye anw M5 mɔgɔw an ka kɛlɛ kun ye de ka Faransi gɛn ka force étrangère gɛn an bɔra k'an disi gosi ko de ka kɛ u ye baara fangelima de kɛ u ye Faransi gɛn parce que u b'a dɔn o de ka gɛlɛn maliyɛnw ma mais justice u ma refondation kɛ justice la u ye justice kɛ u yɛrɛ ka fɛn hali u bɛ ka condamnation fɛn fɛn kɛ bi Asimi Goïta de bɛ papier ta k'a sɛbɛn mɔgɔ min kan ka san hakɛ mun kɛ ale de b'a sɛbɛn k'a di juge ma aw ni Ala n'a kɛra cɛ o jamana bɛ se ka taa ɲɛfɛ et puis même maliyɛnw hakili jigin fɛn kelen na wagati min na an bɛɛ bolo tun bɛ ɲɔgɔn bolo général Sadio Camara paix à son âme o b'a ka ministre de la défense la wagati na docteur Choguel ko kala Maïga bɛ premier ministre la wagati min na o wagati Ala diɲɛ bɛ kulela n'an ye diɲɛ bɛ kulela ni Asimi ye k'a sɔrɔ a tɛ ka foyi kɛ k'a sɔrɔ Choguel de bɛ ka baara bɛɛ kɛ M5 da baara bɛɛ kɛ ka tɔgɔ ta k'a d'a ma a y'a disi gosi n'o de a y'i cunno M5 de a ma se ka taa a ma bouger depuis docteur Choguel bilara don fo bi Asimi sera ka mun de kɛ foyi a ye nkalon de ta ka fara yɛrɛ ka nkalontigɛlaw ta ka mɔgɔ maliyɛnw bulon fan bɛɛ a ye maliyɛnw ka mugan tigɛ k'a bɛna courant di maliyɛn ma o ko bɛ cogo di suɲɛniw bɛ kɛ 80 milliards o bɛ suɲɛ o bɛ fɔ télé la mais mɔgɔ tɛ minɛ est ce que an y'an ka kɛlɛ dabɔ de kama hɔrɔnya la ni ne Asimi Goïta soutenir nin kan o b'a yira ko hali ɲamaden ka fisa ni ne ne Asimi Goïta soutenir nin kan o kɔrɔ anw ye waliden mun nabɔ ka taa sa Imam Dicko ka misiri kɔnɔ o kɔrɔ an y'olu su janfa ne tɛ janfanti den ye ne ye hɔrɔn tulobilen den de awa ne ye worotan den de awa ne tɛ ɲamaden ye awa ne bɛ se ka fili mais ne tɛ janfa kɛ mɔgɔ bɛ nin bɛɛ dɔn ke e ye M5 kɛlɛ kɛ ka tila k'e bɛ tugu Asimi kɔ nin kan o kɔrɔ i tɛ hɔrɔn ye i tɛ hɔrɔn den ye i ye taa ɲinina de parce que la réalité est là an ma bɔ ko place ko an bɔra de ko refondation ka kɛ jamana fɛn bɛɛ b'a refondation de bolo ni jamana yɛrɛ nimayɔrɔ ye min ye fɛn kelen bɛ jamana ci o ye injustice de ni sɔrɔdasi saba si tɛ se k'u ka jamana changer les 3 pays de l'AES u tɛ se parce que jamana nimayɔrɔ ye justice de jamana institution sigilen ni jamana justice baara kɛ tilelenya la suɲɛni bɛ dabila yuruguyurugu bɛ dabila ka bi mɔgɔ ka bɛ dabila mais Asimi Goïta de ta ye justice bon na ale gɛnna ka bɔ fanga la bi mɔgɔ wɛrɛ min bɛ fanga ta n'a man kɔlɔsi o bɛ venger ale fana la bon an ka jamana bɛ to po la ten anw tɛ fɛ o de ka kɛ munna coup d'état tɛ kɛ Faransi munna coup d'état tɛ kɛ États-Unis parce que le pouvoir est séparé tant que mɔgɔ kelen de bɛ n'i sigi fanga la ko pouvoir bɛɛ e de ta ye n'i binna don min na jamana fankelen bɛɛ bɛ sɔn ka b'i fɛ ni m'i kɔlɔsi Iran filɛ nin ye Iran filɛ u ka guide ma sa mɔgɔ dɔ ma remplacer yan Saddam Hussein sara don min na Saddam Hussein de kun ta ye Irak justice Saddam Hussein ni Kadhafi ni binna don min na u ka jamana binna de parce que olu ye fɛn bɛɛ dulon u yɛrɛ de la Asimi fana bɛ ko de kɛ Asimi de ye ministre de la défense Asimi de ye ministre de la justice Asimi Goïta de ye ministre de l'énergie ale de ye courant ministre ale de ye sanu ministre ale d'a bɛɛ bon n'ale binna n'an m'an kɔlɔsi n'ale binna cogo dɔ la n'an m'an kɔlɔsi jamana bɛ taa bin tɛgɛ dɔ kɔnɔ Asimi ka bin cogo dɔ la man di ne ye n bɛ ka tiɲɛ de fɔ Asimi ka bin a ka di ne ye nka ka bin cogo dɔ la n'an m'an kɔlɔsi fana jamana bɛ taa jiw y'u fɛ voilà les conséquences c'est pour cela ni ne y'u si bon an minnu ye mɔgɔ modérelenw ye anw tɛ fɛ maa jugu ninnu ka fanga ta u bɛ k'anw yɛrɛ pousser k'anw ye terroristes ka mɔgɔw de ka nkalon tigɛ k'o nɔrɔ anw na ne bɛ Ala deli
ne b'a préféré billahi ne b'a préféré Mali président ka di Ali Kawjima ko sa ka dira Bina Jarama hali ka Mali président ka di Kawjima ne b'o préféré ni Bina Jara ni Bina Jara ta am se ka ta Malla am bɛ taa mun ni Malla ni Bina Jara ni fanga ta dum an tɛ se ka ta Malla o ye galon nɔrɔ na bon et puis Mali ma ko kelen yɛrɛ kɛ Asimi ka fanga la wagati min na Asimi kun tɛ mɔgɔ minɛ kɛ a ka fanga ba de kun b'a la wagati la fanga ba de kun b'a la mais depuis donna mɔgɔ minɛw la a ka fanga fɛgɛyara ka jasi Mali a y'a remarqué dɛ adamaden ni fanga b'i la wagati min na ni i ŋaninge ka ɲi mɔgɔ ma hali i ka du kɔnɔ i ye dutigi fɛn fɛn a ba ka duden paron fan bɛɛ a ka du bɛ ci a bɛ paron kɛ a bɛ vulgarité kɛ a bɛ mɔgɔw déranger cogo bɛɛ la a ka duden bɛ commencer ka muruta contre la wagati min na anw ni Asimi Goïta tun bɛ ka baara kɛ n ko politicien tun bɛ marche kɛ an tun bɛ yɛlɛ politicien ma parce que o wagati jama tun b'a fɛ o wagati a sɔnna critique ma mais depuis a commencera ka don mɔgɔ minɛw la a ka fanga commencera ka goya mɔgɔw ye mais nalomaw de don bɛtu de don o t'a dɔn quoi c'est à dire que a ye Burukina lajɛ capitaine depuis a donna mɔgɔ minɛ la dɔrɔn Sulamɛ caman banna ye mɔgɔ dɔw tun b'a supporter o banna ye bon Surasi n'i y'a a bɛ fɔ ko Surasi ye bɛti den ye k'a fanga kana di Surasi ma ko bagan de don i n'a ɲɔgɔnna su de don c'est des gens qui réfléchissent comme des animaux u bolo ko force de ye fɛn bɛɛ ye quoi depuis commencera ka don force la u ka fɛn hali n'i ye muso furu n'i commencera ka fanga yira i muso la a b'a ka minɛn cɛ ka taa f'i ye n'i ye muso furu ka fanga fin yira muso la billahi a bɛ muruti i tɛ se ka muso mara bilen Surasi barika bannen den dɔw t'o de faamuya quoi c'est à dire mɔgɔninfin tɛ mara ni diyagoya ye o banna an bɔra o tile la cɛ hali den n'i ko k'i b'a mara ni diyagoya a b'a ka minɛnw cɛ don dɔ la i den bɛ muruti ka taga i terikɛ dɔ fɛ yen cɛ an to tile la bi bon Asimi depuis y'o daminɛ dɔrɔn i commencera ka jɔrɔ fanga la parce que mɔgɔ bilari kɔ Jɔbala y'a bɛɛ fɔ i jugu cayara fan bɛɛ mɔgɔ si t'i kunkolo fɛ bilen bɛɛ tigɛr'i la bilen fo bɛɛ tigɛr'i la maa si t'i kunkolo fɛ bilen donc an ka Jɔbala ka kuma tɔ la mɛ. Tu vois un peu. Bon o sen fɛ olu ni minnu fana kun tɛ bɛn i m'a fɔ n'o ye Bube ka mɔgɔ olu nana. Voilà. Vous voyez ne bɛ. Bon Bube mɔgɔ c'est à dire que k'anw kɛlɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ kun t'u fɛ dɛ u bɛ coup d'état kɛ don na mɔgɔ minnu ko Faransi ka n'u gɛn ko CEDEAO ka n'u gɛn dɛ n'o ye Bubu ninnu ni Ɲangi dɛ u y'olu de ta k'olu kɛ héros ye n ko dangadenya fila tɛ tɛmɛ a kan hali n'a Asimi jɔ sɛfa k'a tɛ ci c'est à dire nin ye dangadenya signe de ye boy nin ye dangadenya signe de ye billahi talahi bon an ka na Dr Sogɛli Kokala Mayiga kuma min fɔ an ka jɛ an k'o yɔrɔ fana lamɛn ne ye kuma min fɔ ne b'a fɛn fɛn fɔ ne bɛ nana bɛɛ prévu de Dr Sogɛli Kokala Mayiga kuma dɔ fɔ an ka jɛ an k'o kuma lamɛn fɔlɔ. Vous avez Dieu, vous avez le peuple et les lois. On ne fait pas ce qu'on veut dans un pays. Vous savez la fragilité des États africains. C'est que ceux qui sont au sommet font ce qu'ils veulent. Et dès qu'on les déstabilise, tout l'édifice est déstabilisé. Mais dans les pays dits démocratiques, là, vous verrez même quand vous êtes président, vous êtes premier ministre, vous êtes dans le gouvernement, vous ne faites pas ce que vous voulez. Si vous faites ce que vous voulez contre la société, c'est les lois, les règles que le peuple a définies qui vont vous attraper. Vous avez un président qu'on a jugé dans un pays, il a échappé de justesse d'ailleurs. Ces pays sont stables parce qu'un individu ne fait pas ce qu'il veut. Il y a les lois que le peuple a édictées qui s'imposent à tout le monde. Voilà. Donc le rôle des dirigeants, c'est de mettre en œuvre ces lois et non pas imposer leur volonté. Merci. C'est pour cela que il est très important que tout ce que nous faisons, dans tout ce que nous faisons, nous devions le faire sous le prisme de la justice sociale. Kuma bɛ filɛ a ye jamana jumɛn ye ko jamana ɲɛmɔgɔ de b'a sago kɛ jamana sariya la ka jamana stabiliser don a jamana kelen tɛ diɲɛ kɔnɔ c'est à dire président de bɛ yen ale bɛ loi violer a yɛrɛ loi min sigi a b'a violer o jamana tɛ stabiliser n'i y'a déstabilisation de Asimi yɛrɛ de déstabilisateur mɔgɔ bɛɛ hali i ka du kɔnɔ e ye sariya sigi i ka du kɔnɔ ko maa si kana to dun e k'i denw ma ko mɔgɔ si kana to dun e den dɔ nana i sigilen sɔrɔ e bɛ ka to dun a b'a ko puwa e ma ko an kana to dun wa bon n'i m'a da dɔn o bɛ tigɛ i la bon mɔgɔ tigɛra Asimi na de Asimi ye loi sigi ka constitution sigi c'est à dire ka tila k'o constitution k'a fɔ constitution kɔnɔ
ka Mali karamɔgɔ ba bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'ale bɛna élection kɛ ko dans 6 mois ka Haidara wele ka Mali dugutigilaka wele ka Sijɛw wele minnu ka kɔrɔ ni Asimi Goita mɔkɛ ye k'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko ale ka transition ban kuma sera Asimi Goita y'o fɔ diɲɛ bɛɛ y'o mɛn mais Asimi tila k'o kumakan kelen fana sɔsɔ mais o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn Assimi Goita a quel pouvoir k'ale bɛ parti politique ci au pouvoir taabolo mais a y'o diyagoya bon ni phénomène ninnu de bɛ na ni déstabilisation bon tant que ninnu bɛ kɛ jamana o jamana ka jamana si tɛ stabiliser Mali tɛ se ka stabiliser Burkina tɛ se ka stabiliser tant qu'on viole les lois loi bɛ violer jamana e m'a ye Faransi stabiliser le don parce que Macron tɛ se ka taga k'a bɛ taa parti politique ci au pouvoir tɛ Macron bolo n'a ye ni da kan o b'a bila kaso la ni Macron ye Faransi dɔrɔmɛ kelen suɲɛ ni kɔrɔnɛ cɛ a bɛ taa kaso la ni Donald Trump ye Amérique dɔrɔmɛ kelen suɲɛ don o don n'u m'a don kaso la i ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ mais Assimi fait ce qu'il veut a bɛ loi violer cogo min y'a diya mais ne bɛ dɔw ye olu bɛ Amérique o fana bɛ taga fɔ ko Assimi ka o de ka ɲi mais hali bagali wulu ka fisa ne ye mɔgɔ fila kun bɛna kɛlɛ ne nɔfɛ mɔgɔ fila kun bɛna kɛlɛ ne nɔfɛ kelen ko Segu Tunkara yɛrɛ de vraiment Assimi ka ɲi a don ta o ko ko e bɛ Amérique kɔnɔ ko loi de bɛ respecter yan o sɔrɔla ka don Assimi loi violer cogo min na ko e ni Ala cɛ ne ye hɔrɔnden o kan ka kɛ yan a ma se ka kuma mais cɛ bɛ ka loi violer cɛ ye fɛn fɛn fɔ hali u yɛrɛ charte mun sigi hali charte de la transition u sɔrɔsiw y'a sigi ka bɛn a la u sɔrɔsi mɔgɔ 5 ko Assimi Goita bɛ démissionner ko Maliki Jaw bɛ kɛ président ye a tilala k'o fana bɔ yen tuguni ko ka taga mɔgɔ damadama fara ɲɔgɔn escroc den dɔw fara ɲɔgɔn kan sɛ kulukulu dɔw kɔnɔ dɛ ko palais de quoi même hali jama ma bɔ ka 200 di mɔgɔw ma k'olu ka bɔ ko jama ko ale ka to fanga la ko san 5 ko da yɛrɛ ma k'a sɔrɔ ale de ye constitution sigi ka tila ka bɔ k'a fɔ diɲɛ bɛɛ la k'ale bɛ taa élection na ka tila k'o sɔsɔ tuguni ka tila ka parti politique ci tuguni a y'o bɛɛ kɛ nkalon de kan ka tila ka nkalon nɔrɔ mɔgɔw la ka vocal ta k'o nɔrɔ mɔgɔw la k'u minɛ k'u don kaso la nkalon kan Choguel bɛ kaso la nkalon kan Ben Leserbo bɛ kaso la nkalon kan Arasbat bɛ kaso la nkalon kan Clément Dembélé bɛ kaso la nkalon kan o jamana tɛ se ka stabiliser fo ka diɲɛ dugukolo meleke hali ni Mori Bokɛ bali bila ka kuranɛ kalan ɲɛ ɲuman n'a a ɲɛ sugu bɛɛ kan Ala tɛ se ka barika don o fanga la awa n'Assimi min kɔlɔsi a bintɔ a bɛ sɔn ka jouer Mali kan ne bɛ ka siran o yɔrɔ de ɲɛ docteur Choguel ko k'Ala ma i ka bɔra a y'a bɛɛ fɔ jamana o jamana ko président de bɛ loi violer ale de kɛlen bɛ ka fɛn bɛɛ sira a yɛrɛ la n'o président binna ka système bɛɛ bɛ bin i m'a ye Kadhafi binna dɔrɔn système tagara mais a ye Iran lajɛ Iran pouvoir tilalen de don président ka pouvoir bɛ yen Gidi ka pouvoir bɛ yen Gidi tɛ se ka décision dɔ ta n'a ma fɛnkɛ kɛ mais Iran bɛ ten de Américains taara u y'u ka mɔgɔ ɲɛmɔgɔ baden faga n'i y'o kɛ Mali kɔnɔ ni Assimi Goita Caron ka bɔ yen sa ka Modibo Kone Caron ka bɔ yen o ye fanga binnen de mɔgɔ si tɛ se ka na fo coup d'état wɛrɛ de bɛ kɛ tuguni mais o tɛ se ka kɛ Iran parce que système ɲuman de b'olu fɛ yen munna coup d'état tɛ kɛ Faransi parce que olu ka système de ka ɲi fo k'aw sa aw bɛ kun Faransi la ne tɛ Faransi ka politique fɛ dɛ mais bilahi an bɛ sira min kan an tɛ hali Faransi sɔrɔ tan aw an b'a sigi an bɛ ba tigɛ an bɛ taga wari an bɛ taa baarakɛdenya kɛ an bɛ ka minnu kɛlɛ dɛ an ka jama ka ca olu de ka dugu la ka tɛmɛ an bɛ ka nɔrɔ mun na k'an teri olu de o ye tiɲɛ de maliyɛn mun bɛ Faransi o tɛ Russie la o tɛ Chine o tɛ Iran parce que u ka jamana stabiliselen don Iran ta ye mun ye déstabilisation bɛ yen o ye tiɲɛ de mais maliyɛn ka ca Faransi ça c'est clair donc jamana o jamana ko président de b'a sago kɛ a y'a remarqué ka jamana si tɛ stabiliser problème de b'a jamana kan n'i y'a ye coup d'état bɛ na Ghana président Jerry Rawlings a ko ale bɛ ka coup d'état ko coup d'état tɛ kɛ Ghana ko coup d'état min tɛ kɛ coup d'état kɔfɛ k'ale de filɛ k'o kɛ Ghana k'ale ka coup d'état kɔfɛ ko coup d'état wɛrɛ tɛ kɛ Ghana Ghana président y'a fɔ Jerry Rawlings a ko coup d'état bɛ kɛ jamana kan ni président nana k'a yɛrɛ sago de kɛ ko tɛ kɛ bilen ale yɛrɛ ye président ale yɛrɛ ye exemple ta awa ale kɛlen ka Assimi Goita ye a ko Assimi ma ko a ka ale ladigi Assimi da ne taara palais la don min na ne kuranɛ cɛ Assimi Goita y'a fɔ n na ko Jerry Rawlings de falen na ko jamanadenw ko sariya ko jamanadenw bɛ sariya mun sigi k'a ka bato k'ale bɛ fɛ k'o de kɛ ne ni Assimi Goita sigira kuluba ka kuma a ye Jerry Rawlings ye kuma min fana a y'a fɔ n ɲɛna ni ye n kale kuranɛ la a balolen bɛ n seere fana bɛ yen dɛ Ben Leserbo a ye Ben ɲininka Assimi y'a fɔ an ɲɛna a don fɔ ne kasira fɔ ne ko n ko Assimi bɛna Mali sauver ne Assimi kana don